il faut an nana min na bi o ye centre multifonctionnel o centre in minnu y'a financé o ye Mali partenaire Union européenne ani agence française de développement olu fana ye financement in kɛ ministère des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine n'ale ka collaborateur olu de initiative ta k'a yira k'a fɔ n'an b'a fɛ ka Mali dɛmɛ fo fɛn dɔ ka yira a ka dilan maliyɛnw bɛɛ ka ye pour que k'a yira ko diaspora bɛ baara min na Mali kɔnɔ hali yɛlɛma min kɛra Mali la bi transition n'i y'a sigira maliyɛn de l'extérieur ye baara caman de k'a la mais o ye kuma de ani politique sensibilisation mais concrètement mun de kan ka kɛ mɔgɔw ye pour que u ka se k'a dɔn ko jamana bɛ ka taa ɲɛ jamana bɛ ka baara pour que musow ka se ka baara kɛ u ka yɔrɔ la u denw ka baara kɛ u ka yɔrɔ la olu yɛrɛ ka se ka nafa sɔrɔ olu yɛrɛ ka baara la yani u ka taa fɛn dɔ d'u ma donc centre in a bɛ nafa min kɛ lɛngana musow ye d'abord produit min bɛ dilan Mali kɔnɔ boisson ni fɛn caman olu de b'a dilan u b'a feere maliyɛnw b'a min comme on dit consommer malien ka maliyɛn ka fɛn ta k'a dilan k'a consommer olu kan ka taa fɛn san kɛnɛma ka tila ka mun de kɛ baaraminɛnw minnu bɛ yan muso bɛ tobili kɛ yɔrɔ min na a kɛ ka safunɛ dilan baara o baara ni muso bɛ se k'a kɛ pour que k'a yɛrɛ ta olu ka taa fɛn saraka ale ma ale yɛrɛ ka baara kɛ ka se ka ale n'a denw n'a cɛw ta donc o de bɛ yira nin na o ye exemple de ni gouvernement de transition ni projet bɛɛ ni partenaires bɛɛ tora ka nin kɛ a bɛ dɔ bɔ gɛlɛya la a bɛ dɔ bɔ immigration la a bɛ dɔ bɔ fantanya la a bɛ dɔ bɔ sɛgɛn la hali denmisɛnninw min bɛ désespoir b'a kɛ u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la peut-être a bɛ se ka courage d'u ma o ye centre in mais yɔrɔ dɔ la peut-être foro de bɛ se ka dilan yɔrɔ dɔ la centre solaire fɛn o fɛn n'a bɛ se ka dilan ka développement sinsin jamana kɔnɔ ka espoir di maliyɛnw ma an hami y'o de ye donc le président de la transition a ko ni c'est symbolique mais an ka taa a inaugurer pour que maliyɛnw k'a ye u k'a dɔn pour que partenaire o partenaire n'i b'a fɛ ka Mali dɛmɛ dɛmɛ tɛ dɔrɔn ka kumaw fɔ k'i bɛ maliyɛnw soutenir sur la communauté internationale o ye ka fɛn dɔ dilan fɛn fitini fitini olu de bɛ fara fara ɲɔgɔn kan ka jamana kɛ jamanaba de donc an nana o de la donc pour que ka bɛɛ fo ka ministre de l'intégration et des Maliens établis à l'extérieur n'a ka collaborateur bɛɛ ka partenaire fo ka Pɛlɛngana musow ani ka maire k'u fo ka gouverneur fo ka président du conseil de cercle ka Segu maire k'u bɛɛ fo parce que baara in c'est vrai a bɔra ministère fɛ mais en réalité pour que a ka se ka ɲɛ sɔrɔ il faut que bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ma 75 olu de bɛna baara kɛ en permanence mais a bɛ nafa se mɔgɔ minnu ma o ye mɔgɔ ba 5 nafa bɛ se olu de ma dɔ bɛ baara sɔrɔ dɔ bɛ fɛnw san dɔ bɛ fɛn feere donc n'i y'a ye n'i y'o ɲɔgɔnna caman kɛ Mali la gɛlɛya bɛ bɔ ko la maliyɛnw caman olu ko ka taa immigration la ka taa sa baji la u bɛ to ka jamana kɔnɔ yani dɔw ka taa tiɲɛnikɛlaw fɛ ka n ka jamana tiɲɛ an bolo u bɛ to jamana la ka baara kɛ ka espoir di mɔgɔw ma parce que an b'a fɛ ka min kɛ u b'a fɔ ko tubabukan na un homme vit d'espoir hadamaden une vie d'espoir donc an b'a fɛ ka espoir de di Mali ma ni espoir bɛ mɔgɔw la a b'a fara ɲa ka baara kɛ k'a yɛrɛ ta parce que à la fin a laban ye mun ye transition a bɛ ban don min na an ka se ka Mali sisan Mali binnen don ka Mali lasigi n'a sigira ka wuli a sen fila kan n'a wulila a ka taama n'a taamana yani transition ka ban o b'a sɔrɔ Mali bɛ ka boli an b'a fɛ Mali ka kɛ nin jamana ye ka maliyɛnw hɔrɔnya u danbe k'a segin a ma jamana min na mɔgɔw se ka balo olu yɛrɛ ka baara la hɔrɔnya tɛ yen kɔngɔ bɛ yɔrɔ min na hɔrɔnya tɛ yen an b'a fɛ k'o bɛɛ ban parce que Mali kura kɛlɛ dɔrɔn de t'a dilan réforme politique dɔrɔn de t'a dilan développement économique à la base
ka jamana dila à la base muso ni jeune ka se ka baara kɛ à la base o de ye soubassement ɲuman ye donc an b'o baara de la o de kama an bɛ yɔrɔw bɛɛ la don o don an bɛ taa yɔrɔw inauguré don o don an bɛ taa discours kɛ ka mɔgɔw hakili yɛlɛma mɔgɔw ka ko faamu parce que yɛlɛma yɛrɛ changement refondation yɛrɛ président bɛ to k'a fɔ conseil des ministres la a kan ka kɛ maliyɛnw kɔngolo de la hakili de la yɛlɛma kan ka kɛ maliyɛnw ka da u yɛrɛ la donc an nan'o baara de la o de kama n b'a fɛ ka bɛɛ fo ka presse fo parce que n'i y'a ye n'an kumana yan a bɛ se ka to an ni segukaw cɛ o mais n'aw y'a relayer mɔgɔw b'a ye réseau kan u b'a ye vidéo la a b'olu farinya olu fana bɛ se k'a fɔ an fana b'a fɛ an ka yɔrɔ ka kɛ nin cogo la olu fana bɛ se ka demande bila ka na ni ministère des Maliens de l'Est m'a répondu ministère des mines ministère de la santé ministère de l'agriculture bɛɛ bɛ ka baara kɛ maliyɛnw kama donc an nana o de la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman don hakɛto b'a la sali ala Muhamadu